aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'u b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye juin kalo tile 16 san 2026 aw ka dun kibaru ni o wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la banbaci walimaw ɲinini na walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolola fɛ olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu de la sanga ani wagati u bɛ opération na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kari tɛmɛnen juin kalo tile 14 san 2026 min ka Mali état-major général des armées ale bɔndi ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko juin kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 ko min ka Mali fintigilakaw opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Djéné localité kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko min ka Mali fintigilakaw k'u sera ka banbaci wale ɲɛmaaba dɔ yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati laban na min ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci walimaw ɲini na walasa min ye jamana kɔnɔdenw n'u bolola fɛ olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu de la don tɛmɛnen na min yɛrɛ kɔni Afrika kɔri ma n'o Rusi ka fintigilakaw minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la olu kɔni bɔra ne ka laselikaw ka bɔlɔlɔsiraw ka yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna k'olu Afrika kɔri ni an ka Mali fintigilakaw jɛra ɲɔgɔn fɛ ne ka opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔnɔ fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Segu région de kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka banbaci wale maa caman faga halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali fintigilakaw ale ni Afrika kɔri ma olu bɛ ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka opération yɛrɛ kɔni kɛ u ka opération bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka cɛsiri baara la walasa ka se ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati wali min bɛ kɛ sababu ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta o ko hukumu de la ko don tɛmɛnenw na ko Mali fintigilakaw ale ni Rusi ka fintigilakaw ni o ye Afrika kɔri ma k'u jɛra ɲɔgɔn fɛ ne ka opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Lere localité la o opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko min yɛrɛ kɔni Mali fintigilakaw ni Afrika kɔri ma yɛrɛ kɔni k'u sera ka banbaci wale maa caman faga Lere localité la tɛnɛ juin kalo tile 15 o kɔni kɛra don banba yɛrɛ kɔni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bolo ka d'a kan a yɛlɛla ka fɔ don kofɔlen na ko min yɛrɛ kɔni Iran ale ni États-Unis k'u kɔni ye bɛnkan sɔrɔ ka fɔ ɲɔgɔn in na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni jamana fila ni ye dankari u ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na bɛnkan min yɛrɛ kɔni sɔrɔla jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni bɛnkan min yɛrɛ kɔni bɛ boli babuba minnu yɛrɛ kɔni kan an bɛna da se o bɛɛ lajɛlen ma ne ka olu lase aw ma walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la nka a kɔni yirala k'a fɔ ko juin kalo tile 19 nata in na san 2026 ko États-Unis ale ni Iran olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na u bolo nɔ bila bɛnkan yɛrɛ kɔni sɛbɛn na Genève yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi samiya yɛrɛ kɔni selen a kɔni yirala k'a fɔ ko kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka se Niger jamana ma ka d'a kan ko ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni selen ko sanba fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔnɔna na Niger faaba la ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni ye ko kɔni ma kɛ ko ɲumanba ye ka d'a kan san min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 7 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na ale ne ka tiɲɛni caman don maa caman ka so yɛrɛ kɔni na Niamey yɛrɛ kɔni localité la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi dun kibaru kɔnɔna na min ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min yɛrɛ kɔni banbaci wale ɲɛmaa ale ni banbaci walimaw ye o bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na walasa min yɛrɛ kɔni lakana u bɛ se ka sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la cogo Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolola fɛ olu ka se ka yala jamana in kɔnɔna lafiya ale ni lakana kɔnɔna la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔndi ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état-major b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko juin kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 komi an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération yɛrɛ kɔni kɛ Muɲa localité yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Djéné localité ouest fanfɛla de la k'an ka Mali fintigilakaw ye opération min yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan ko opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci walima ka maaba dɔ yɛrɛ kɔni faga Muɲa localité yɛrɛ kɔnɔna na état-major général des armées ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci walima ka ɲɛmaaba min yɛrɛ kɔni faga
faga ko de ye Umar Kirina yɛrɛ kɔni ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Faruk ale ni Hussein Mawudu tɔgɔ yɛrɛ de kɔni ye ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ min y'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu kun kɛnbɛnnen ka an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bila jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la tuma min na de u sɔrɔla ka ni banbaci wale ɲɛmaa in yɛrɛ kɔni localiser ko yɛrɛ kɔni kelen ne sanfɛ kɛlɛkɛminɛw sɔrɔla ka faraku tilennen kɛ ni ka ɲɛsin ma kofɔlen in ma min yɛrɛ kɔni ni banbaci wale ɲɛmaa in yɛrɛ kɔni ni o ye Umar Kirina ye a yɛrɛla k'a fɔ k'ale kɔni bɔra Tebi localité de la ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ Kirina commune de kɔnɔna na ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Douanzan cercle yɛrɛ kɔni na wa a yɛrɛla k'a fɔ ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a ka banbaciya walew yɛrɛ kɔni daminɛ Mujao jɛkulu yɛrɛ de kɔni cɛ la ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka baarakolon yɛrɛ kɔni sababuya yɛrɛ kɔni na a ye jɔyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ banbaci wale jɛkulu kɔnɔna na an ka Mali état-major général des armées yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min yɛrɛ kɔni ye Umar Kirina ye k'a kɔni ye banbaci wale maaw ka jɛkulu ɲɛmaaya dɔ yɛrɛ kɔni ta Serma localité yɛrɛ kɔni na ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye banbaci wale maaw ka binkani wale caman yɛrɛ kɔni labɛn Sikaso ale ni Kucala région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa k'a ye banbaci wale maaw ka binkani wale caman fɛnɛ labɛn Burkina Faso jamana fɛnɛ kɔnɔna na ko jɔda min yɛrɛ kɔni kun bɛ ni cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni na banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka binkani walew yɛrɛ kɔni labɛnni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ma kofɔlen kun ye cible de an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan ale bɔnɛni ani na o kɔni bɛ kɛ dimi juguba de don ne banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni na ka d'a kan u ka bamaba dɔ yɛrɛ kɔni de sara état-major kɔni ka kɔrɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kɔ kosɛbɛ k'alisa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u yɛrɛ kɔni cɛsirilen yɛrɛ kɔni don banbaci wale maaw ɲinini o nana minɛli ale n'u bɔnɛni na u ni na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko min y'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni u pɛrɛnnen don banbaci wale maaw kɛlɛli la ale ni ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lafasa jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko mana kɛ cogo cogo la état-major bɛ hakilisigi kuma fɔ a ka communiqué in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'alisa k'u nana continuer banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛli ale ni u bɔnɛni na u ni na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la fo ka taa fɔ min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye olu si latuna ne ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni o ko min na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati laban na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirimɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci wale maaw ɲinini yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔ olu bɛ se ka lafiya jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu de la ko don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ale ni Afrika kɔri maaw ye n'o ye Rusi ka fintigilakaw ye minnu bɛ ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale maaw kɛlɛli la ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ni jɛkulu fila n'olu kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔnɔ localité la ni yɛrɛ kɔfɔlen bɛ Segu région de kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli yɛrɛ kɔni kɛra Afrika kɔri maaw yɛrɛ de kɔni fɛ u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan wa Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye olu ni an ka Mali fintigilakaw k'u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka taa jan de da banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ɲɛ ɲɔnɔ localité yɛrɛ kɔni na ko o jan da kofɔlen yɛrɛ de kɔni senfɛ an ka Mali fintigilakaw Afrika kɔri maaw ale ni banbaci wale maaw k'u karila ɲɔgɔn na kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ko kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni fintigilakaw ni Afrika kɔri maaw ye k'u sera ka banbaci wale maa caman faga Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ni an ka Mali fintigilakaw jɛlen filɛ ni ka nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka fara ɲɔgɔnkaw la walasa ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka opération yɛrɛ kɔni kɛ opération minnu bɛ kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma nin zone kofɔlen in kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni ɲɔnɔ localité k'o lakana sabati ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ olu ni an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baara la ni ka banbaci wale maaw fangaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛgɛya zone kofɔlen in kɔnɔna na wale min bɛ kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw olu bɛ si latunu ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen min kɔni lakana o bɛ sabati o yɔrɔ ninnu na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ni Afrika kɔri maaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye Mali fintigilakaw ale ni Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni olu jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ le localité la opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka dimi juguba de don banbaci wale maaw la localité kofɔlen in kɔnɔna na Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'olu ni an ka Mali fintigilakaw jɛra ni ka nin opération min kɛ ɲɔgɔn fɛ ko opération in ɲana kosɛbɛ ka d'a kan opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale jɛkulu dɔw ka maa caman yɛrɛ kɔni faga le localité la Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na olu ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka jɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw wuli walasa ka se ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ de kɔni kɛ k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ fara ɲɔgɔnkan dɔ yɛrɛ kɔni ka le zone kɔnɔna na u kɔni bisigara fara ɲɔgɔnkan min ka d'a kan jɛkulu dɔw yɛrɛ de kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sera ka ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni localiser k'u to ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔnkan dɔ yɛrɛ kɔni na
ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ale ni Rusi ka Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛɛ lajɛlen ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka taa banbaci wale man yɛrɛ kɔni faga ko o bolofara ni yɛrɛ kɔni selen yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ni banbaci wale maaw ye kari ɲɔgɔnna daminɛ ko an ka Mali fintigilakaw Afrika Corps ale ni banbaci wale man yɛrɛ kɔni ka nin kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni senfɛ ko kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ juguyali in yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ni Afrika Corps maaw olu sera ka sebaya sɔrɔ banbaci wale maaw kan o wale in yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni kari ɲɔgɔnna in kun cɛra ni banbaci wale maa caman fagali ye banbaci wale man ka kɛlɛkɛminɛn caman ko tiɲɛni donna o fɛnɛ na ko maa minnu yɛrɛ kɔni ni kisira ni opération yɛrɛ kɔni na n'olu ɲɛnama yɛrɛ kɔni sera ka bɔ a la k'u caman yɛrɛ kɔni bolo u farafarala ni ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni o bɛ kɛ sababu ye ni maa min yɛrɛ kɔni kelen ni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan tuguni o baara yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kosɛbɛ wale min kɛra sababu ye n'a yirala k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ni Afrika Corps maaw ka nin opération yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba de ka d'a kan u sera ka tiɲɛni fanga bonya banbaci wale maaw kun kosɛbɛ ni opération min kɛlen filɛ nin an ka Mali fintigilakaw ni Afrika Corps maaw ni ɲɔgɔn cɛ la opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ale ni Afrika Corps maaw ka cɛsiri baara la sanga ani wagati ni ka banbaci wale maaw si latunu ka bɔ jamana in kɔnɔna na walasa ka se ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lakana sebaya sɔrɔli opération yɛrɛ kɔnɔ o b'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ale n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ye k'u cɛsirilen don banbaci wale maaw minɛli la u cɛsirilen don contrôle yɛrɛ kɔni fanga bonyali la kosɛbɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni olu ka lakana bɛ se ka sabati wa basigi o bɛ se ka segin ka na Mali jamana kɔnɔ na cogoya min na sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen yɛrɛ kɔni don ka d'a kan ko États-Unis ale ni Iran olu yɛrɛ kɔni sera ka bɛnkan sɔrɔ u ka nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna wale min nana kɛ sababu ye ni dan nana kari jamana fila nin ka kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna ko ni kow yɛrɛ kɔni taara u tacogo yɛrɛ kɔnɔna juma nata in na juin kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni détour d'hormuz yɛrɛ kɔni u bɛna dayɛlɛ ka d'a kan ni don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna États-Unis ale ni Iran olu bɛɛ lajɛlen nana t'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kan ko ni bolonɔ bilala bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni ka Genève dɔrɔn min yɛrɛ kɔni détour d'hormuz ale yɛrɛ kɔni bɛ dayɛlɛ walasa bateau bɛ se ka tɛmɛ ni yɔrɔ in na Pakistan ka médiateur min yɛrɛ kɔni kun bɛ yen n'ale de kun bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ o de bɔra ni ka laseli kɛ kunun tɛnɛ juin kalo tile 15 san 2026 k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran k'u ye bɛnkan sɔrɔ u ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na ko wa bɛnkan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na danbekari kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na fan bɛɛ lajɛlen na hali Liban jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Pakistan ka médiateur in kelen ni ka nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ heure damadɔni o kɔfɛ États-Unis ale ni Iran olu fɛnɛ ka cidenw bɔra ni ka médiateur in yɛrɛ kɔni ka kuma in tiɲɛtigiya k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko jamana fila nin bɛnna ko yɛrɛ kɔni na laseli yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni nisɔndiyalenba yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laselikɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bɛnkan min yɛrɛ kɔni sɔrɔla États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko bɛnkan yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni banna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ de kɔni na ale bɛ yamaruya yɛrɛ kɔni di an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni détour d'hormuz ye o yɛrɛ kɔni ka dayɛlɛ ko wa maa o maa i kɔni ka bateau bɛ tɛmɛ détour d'hormuz yɛrɛ kɔni fɛ i tɛ wari sara walasa ka se ka tɛmɛ yen ko wa min yɛrɛ kɔni olu États-Unis olu fɛnɛ kun kɛ mɛ ni ka blocus min yɛrɛ kɔni da Iran yɛrɛ kɔni ka pɔriw yɛrɛ kɔni kan k'olu fɛnɛ u ka blocus in yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen nɔ ko yɛrɛ de kɔni ale b'a lase diɲɛ batotigiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen k'i ka bateau yɛrɛ kɔni k'a la ni ka tɛmɛ détour d'hormuz fɛ ko wa min yɛrɛ kɔni ye pétrole ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni nana sɔrɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw dagɛlɛnlen ko camanba yɛrɛ kɔni nana b'o la ka d'a kan min ye détour d'hormuz ye k'o dayɛlɛla ko bateau yɛrɛ kɔni k'u ka baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ka continuer ka t'u ka tajimafɛn taw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka tɛmɛ détour d'hormuz yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan ale ye yamaruya yɛrɛ kɔni di wa ni Iran bɛnna kan k'a fɔ ko min ye détour d'hormuz ye k'o kɔni nana dayɛlɛ nka Donald Trump kɔni b'a perepere latigɛ k'a yira k'a fɔ ko juma nata in de la juin kalo tile 19 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni k'u bɛna na u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni na ko n'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni na dɔrɔn min ye détour d'hormuz o bɛ dayɛlɛ wa Iran kun kɛ mɛ ni ka mine min yɛrɛ kɔni don détour d'hormuz kɔnɔna na mine in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wuli ka bɔ yen walasa bateau ka se ka tɛmɛ yɔrɔ in na lafiya la kabini laseli yɛrɛ kɔni kɛra kunun tɛnɛ juin kalo tile 15 san 2026 k'a yira k'a fɔ ko États-Unis ale ni Iran k'u kɔni ye bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko wa min yɛrɛ kɔni détour d'hormuz ye k'o bɛna dayɛlɛ kabini laseli yɛrɛ
yɛrɛ kɔni kɛra ye k'a fɔ min kɔni pétrole sɔngɔ o kun jiginna kosɛbɛ ka d'a kan kabini février kalo tile 28 tɛmɛnen san 2026 ni États-Unis ni Iran ka ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛna min yɛrɛ kɔni pétrole sɔngɔ ye o kun yɛlɛla kosɛbɛ nka laseli kɛlen k'a fɔ ko dankarila kɛlɛ in na dɔrɔn pétrole sɔngɔ jiginna kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni Iran ka vice ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ni o ye Kazem Garibabadi yɛrɛ kɔni ale ka kuma kɔnɔna a yira k'a fɔ ko ni États-Unis bɛna na u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔnɔ o bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna a yiralen don k'a fɔ ko opération militaire ale ni kɛlɛw yɛrɛ kɔni ko daminɛ na kali o la yɔrɔ ninnu bɛɛ la hali Liban jamana fɛnɛ kɔnɔna na ko k'a fɔ dɔrɔn ko États-Unis ni Iran ni Israël ka kɛlɛ in dɔrɔn ko daminɛ kari o dɔrɔn de la ko dɔrɔn tɛ ko hali Liban jamana fɛnɛ kɔnɔna na danbe kari o kɛlɛ in na ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Israël kɛn bɛ k'i cɛsiri Liban yɛrɛ kɔni kama ko tile 60 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis ka négociateur ale ni Iran ka négociateur yɛrɛ kɔni u bɛna na u sigi ka négociation yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka bɛnkan sɛbɛn laban dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni tɛ wuli bilen o y'a yira k'a fɔ ko don nataw la olu ka négociateur ni États-Unis ka négociateur bɛna na kuma babuba minnu kan walasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ o babu bɛ boli fɛn minnu kan o dɔw ye ko États-Unis kɛmɛ ni ka sanction minnu yɛrɛ kɔni ta Iran kama États-Unis b'o sanction bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen Iran ka nucléaire ko yɛrɛ kɔni u bɛn'o da don o fɛnɛ na États-Unis ni Israël kɔni ye tiɲɛni min don Iran kun kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka o tiɲɛni ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dilan wa u bɛna na Iran yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa Iran jamana ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ ko ta sira fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ u bɛna na mécanisme dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa u ka bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen na layidu minnu yɛrɛ kɔni ta o mécanisme yɛrɛ kɔni ka se ka contrôle kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka layiduw yɛrɛ kɔni timɛ k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u ka négociation nataw la u bɛna na kuma ni babuba ninnu dɔw fɛnɛ kan ni yɛrɛ kɔni Iran ka kunnafonidiso maa dɔw olu kɔni bɔra ni ka kunnafoniya dɔ cari nka kunnafoniya in yɛrɛ kɔni ma tiɲɛtigiya source officielle yɛrɛ kɔni fɛ Iran ka kunnafonidiso ma u ka kɔrɔfɔ la ko bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna États-Unis ale ni Iran ɲɔgɔn cɛ la ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko États-Unis ale ni Iran nana tile 60 min yɛrɛ kɔni kɛ négociation yɛrɛ kɔnɔna ko tile 60 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni États-Unis ale kɛn bɛ ni ka Iran ka dollar wari miliyari 24 min yɛrɛ kɔni gelé ko min ye États-Unis yɛrɛ kɔni a bɛ nin gelelen yɛrɛ kɔni bɔ wa wari yɛrɛ kɔni tilancɛ o kɔni gelelen yɛrɛ kɔni nana bɔ yanni négociation yɛrɛ kɔni daminɛ cɛ o la négociation yɛrɛ kɔni banna a tɔ yɛrɛ kɔni gelelen yɛrɛ kɔni bɛ bɔ o la min yɛrɛ kɔni ye Iran ale bɛ se k'i bolo da a ka nin wari in kan an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Iran ka kunnafonidiso ma ye nin kunnafoniya yɛrɛ kɔni fɔ nka min yɛrɛ kɔni Iran ale ni États-Unis si ma bɔ ni ka kuma in yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya fɔlɔ ko cérémonie min yɛrɛ kɔnɔna na kɛ n'o cérémonie kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna Iran ale ni États-Unis bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna k'o cérémonie yɛrɛ kɔnɔna na kɛ juma nata in na juin kalo tile 19 san 2026 Genève kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni États-Unis vice président ni o ye J.D. Vance kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni signé yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko ale bɛna na kɛ yen nɔ ko wa k'a bɛ se ka kɛ min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale fɛnɛ bɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni signéli yɔrɔ la yanni États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni bɔ ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Iran ka lakanako ɲɛmaabaw yɛrɛ kɔni olu kun bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen juin kalo tile 14 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Israël ye k'a ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin Beirut localité yɛrɛ kɔni ma ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na Hezbollah maaw daga sigin bɛ yen nɔ yɛrɛ kɔni ko wa ko Israël yɛrɛ kɔni ni farapu min kɛ ni ka ɲɛsin localité ma ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 3 de faga Iran ka conseil suprême de sécurité nationale maaw yɛrɛ kɔni kun bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko Israël ye ni attaque min kɛ ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma k'u bɛna na jaabi jugumanba de kɛ ni ka ɲɛsin o ma Iran kɔni ni laseli yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔni u kun ka bɔ ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni États-Unis bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ kabini Iran yɛrɛ kɔni kun bɔra ni ka ni laseli yɛrɛ kɔni kɛ min ye Donald Trump ale fɛnɛ kun bɔra ni ka laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale diminenba yɛrɛ de kɔni don Benjamin Netanyahu kɔrɔ ni o ye Israël premier ministre ye ka d'a kan ko ni karidon yɛrɛ kɔnɔna juin kalo tile 14 san 2026 ko Israël kɔni ye farapu min kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko Israël jo t'a la k'a kun man kan tɛ ka farapu in yɛrɛ kɔni kɛ ko Israël kun man kan tɛ ka ni farapu in yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan ko ni karidon yɛrɛ kɔnɔna juin kalo tile 14 san 2026 ko kun y'ale Donald Trump ka san 80 anniversaire yɛrɛ kɔni ko don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko Israël
kun man ka tɛ ka farabu kɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna fɛnɛ. Donald Trump ka kɔrɔfɔ la kunnafonidiso maa dɔw yɛrɛ kɔnɔ ko Israel ka nin farakun yɛrɛ kɔnɔ kɔfɛ k'ale kun diminenba de don. Ko yɛrɛ kɔnɔ kɔfɛ k'ale Benjamin Netanyahu yɛrɛ kɔnɔ wele ni ka o kɔrɔfɔ ko ɲuman. K'ale y'a fɔ Benjamin Netanyahu yɛrɛ kɔnɔ ye k'a fɔ ko o ye farakun yɛrɛ kɔnɔ kɛ ko kun foyi yɛrɛ kɔnɔ kun t'a bolo a kun bɛ se ka min fɔ k'o kɛra sababu ye k'a ye farakun yɛrɛ kɔnɔ kɛ. Ko nka ko min yɛrɛ kɔnɔ ye Benjamin Netanyahu ye ko maa kunkolo gɛlɛn yɛrɛ kɔnɔ don k'a ka kow ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ko yɛrɛ de kɔnɔ ale kun diminen don kosɛbɛ. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman kɔni nisɔndiyalen don wa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka dugawu kɛ ko fɛɛrɛ ka latigɛ jamana fila ninnu ka nin bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ ɲuman ye dan ka kari kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna ka da ka kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔ sera ka kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni lase diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma sabu ma a bɛ ka degun yɛrɛ kɔni se diɲɛ tajumafɛn ko yɛrɛ kɔni ma. Ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.